Foli be kalanden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen groupe sanfɛ. Mɔgɔ be jamana min na n ka foli bi aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen. Ni an sigilen ye an ka fayda kɛnɛ kan. Ni Ala sɔnna an bɛna kuma Ala tɔgɔ min kan bi o de ye wadudu ye. Al-wadudu. Al-wadudu ismun min asma'ullahi al-husna. Tɔgɔ do ka bɔ Ala tɔgɔ sanumaw na wadudu. Kuranɛ kɔnɔ Ala ko innahu huwal ghafurul wadud. Ne de ye masa ye masa min bɛ yafa a ka jɔn ma ka tila k'a kanu k'a sago k'a ye. Ala tɔgɔ min ɲa ka bon dɔnnibagabaw caman kumana a kan. Mais n b'a fɔ aw ye toujours ni min fɔra groupe sanfɛ n'aw m'a faamu aw bɛ bɔ ka ɲininkali kɛ n b'a walawala aw ye. Warisala t'a la foyi t'a la. Sara min bɛ Ala tɔgɔ ninnu na k'a ɲɛf'i ye i bɛna baara kɛ sara min b'a la n'i y'a kɛ i bɛ duwawu kɛ ne yɛrɛ ye. Karamɔgɔ Sinayogo a bɛ ka mun de ɲini Ala fɛ masa t'a la a dɛmɛ i k'a sago k'a ye a banna. Ni Ala tɔgɔ ninnu bɛ baara ka di mɔgɔw ma k'a wari de minɛ i la nka dɔnni ye fɛn dɔ ye i bɛ se k'a kɛ mɔgɔ dɔ ye a b'a kɛ a mago bɛ ɲɛ hali aw tɛ ɲɔgɔn dɔn a bɛ duwawu k'i ye Ala b'a jaabi ma. Dɔnni bɛ ten n'i ye mɔgɔ sɔn wari la dɔ bɛ bɔ i ka wari la nka i b'a sɔn i ka dɔnniya la foyi tɛ bɔ e yɛrɛ ta la. Tayib al-wadudu ismun min asma'ullahi al-husna ala wazni sigatul mubalagha. Tɔgɔ do ka bɔ Ala tɔgɔ sanumaw na Ala tɔgɔ ye 99 ye wadudu y'a dɔ ye wadudu b'o kɔnɔ. Wadudu n'i y'a lajɛ tɔgɔ do ni mɔgɔ b'a wuridi a bi i kanu don adamadenw na de. Ni cɛ y'a wuridi i kanu bɛ don musow la kosɛbɛ ni muso y'a wuridi i kanu bɛ don cɛw la kosɛbɛ. Nka nasira fila b'a la n'i y'a wuridi ya wadudu i kanu bɛ don adamadenw na ten nka n'i y'a wuridi ya wadudu ya hadi i bɛ jɛɲɔgɔn sɔrɔ i yɛrɛ la i bɛ kɔnɔfɔɲɔgɔn sɔrɔ i yɛrɛ la i bɛ kanubaga sɔrɔ i yɛrɛ la i bɛ dɛmɛbaga sɔrɔ i yɛrɛ la. Ala tɔgɔ fila de olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ya wadudu ya hadi. Tayib ne wadudu min filɛ nin ye Ala tɔgɔ kɛ mɛ i n'a fɔ ko étage jɔlen chambre b'a kɔnɔ salon b'a kɔnɔ ɲɛgɛn b'a kɔnɔ balcon b'a la nka n'a ma ɲɛ f'i ye i tɛ se k'a dɔn a bɛ tɛmɛ siraw de fɛ ka taa. Ya wadudu Ala tɔgɔ do n'i b'a wuridi cogo b'a la kolojan b'a la n'a bɛ fɔ o de ma ko a kolo kumabaw ruhaniya b'a la khudamu b'a la. Fɛn min n'i y'a kɛ a fɛnw bɛ tugu i kɔ Ala tɔgɔ kelen o kelen Ala ka danfɛn dɔ b'a nɔfɛ mɛlɛkɛw de bɛ Ala ka baara kɛ mɛlɛkɛw kɔfɛ ruhaniyaw bɛ yen ruhaniyaw kɔfɛ khudamu bɛ yen khudamu mana bɔ yen jinɛw bɛ yen jinɛ mana bɔ yen adamaden bɛ na nka adamaden kolo ka gɛlɛn ni jinɛ ye parce que adamaden bɛ jinɛ wele k'a bila baara la. O la Ala tɔgɔ kelen o kelen fɛn dɔ b'a nɔfɛ min bɛ a supporter ni mɔgɔ min y'a baara kɛ Ala bɛ o fɛn ninnu bila i nɔfɛ k'i dɛmɛ i ka fɛn caman na Ala tɔgɔ bɛɛ. N'an ko ya wadudu a kɔdi o ye 20 de 20 de don n'i ko ya wadudu harfu 4 de don i n'a fɔ lettre 4 de don. Ya o ye adatul munada ya fulana ya Ismail ya Ibrahima ya Ishaqa ya arabukan na ya adatul munada i bɛ ka mɔgɔ de wele tɔgɔ in yɛrɛ ye wadudu o de ye Ala yɛrɛ tɔgɔ ye ala wazni sigatul mubalagha ala wazni maf'ulun bihi k'a kɛ k'a se a dan na. Arabukan na alwadu o ye kanu ye alwadudu k'i kanu ka se a dan na o de ye wadudu ye. N'i b'a wuridi cogo b'a la. Mɔgɔ bɛ yen e bɛ baara yɔrɔ min na a tɛ marché i bɛ sigida min na mɔgɔw t'i fɛ i bɛ so min kɔnɔ i degunnen don i ka fɛn bɛɛ ɲagaminen don e yɛrɛ t'a dɔn jɔn ye ne teri jɔn ye ne jɛɲɔgɔn ye i kɛra cɛ i kɛra muso ye i ka baara kɛ wadudu wurudili ye n bɛna kɛ cogo de fɔ e ye n'i b'a wurudi i b'a wurudi cogo di yiri jumɛn de bɛ k'a la n'i bɛ fɛ k'a nasi bɔ n'i tɛ fɛ k'a nasi bɔ fana k'i ta kɛ wurudili ye i b'a kɛ cogo di i bɛ seliji ta ka jɔ ko 2 seli i bɛ mun de kalan. N'i ye salam bila yanni i k'a wurudili daminɛ i bɛ mun de kalan o y'o de y'a tile ye Ala tɔgɔ tile b'a la n'i ka étage jɔ k'a ban i bɛ porte k'a la k'a tile bila i kun n'i bɛ don i b'a dayɛlɛ n'i bɔra i b'i ka so datugu donc yanni i ka wurudili daminɛ
kile b'a la i b'a dayɛlɛ n'i tilala i b'a wurudili kɛ n'i tilala kile b'a la i b'a da sɔgɔ donc i b'i ka dugawu kɛ i bɛ wuli o la n'i bɛna wadudu wuridi ya wadudu ala tɔgɔ don i bɛ seliji ta k'a sɔrɔ i ka sanu règle t'i la bangejoli t'i la janaba t'i la i ka sanu i bɛ jɔko 2 kɛ o jɔko 2 la kuranɛ sura dɔ bɛ i b'o kalan a bɛ suratul rum kɔnɔ n'i ma fili a numéro 20 ala ko wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwazan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkaruna ibe o aya in kala shiya muga wadudu yɛrɛ kɔdi ye 20 de ye a numéro ye 20 i b'o o aya in kala shiya muga jɔko 2 jɔko 1 o 1 fatiha kɔfɛ i b'a kala shiya muga a kɔrɔ ye di ne ka ala ka kabako dɔ filɛ nin ye ne ye aw musow da ka bɔ aw yɛrɛ de la o ye hawawu ko ye ala y'a da ka bɔ an fa adama na litaskunu ilayha walasa aw ka taa aw sigi aw musow kɛrɛfɛ ala ye cɛ kan don muso la ka muso kan don cɛ la a bɛ joli siraw de la i tɛ se k'a bɔ i yɛrɛ la o la ni cɛ ɲuman ni muso y'a ye a bɛ diya i ye nin ka k'i cɛ ye muso ɲuman cɛ mana ye a bɛ diya i ye ko nin ka k'i muso ye ala y'an fila gulo ɲɔgɔn na an tɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na o la ala ko ne y'aw musow da ka bɔ aw yɛrɛ de la walasa aw ka taa sigi u kɛrɛfɛ k'aw ni daamu ni o ye litaskunu ilayha walasa aw ka taa sigi aw musow kɔrɔ parce que alwadahaniya lillahi keleya o ye ala de ye foyi tɛ se ka ɲɛ a kelen na ni ala tɛ wa ja'ala bainakum mawaddatan ne ala de ye kanumafɛn bila aw ni ɲɔgɔn cɛ cɛ ni muso kanu bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ ala de y'o bila ye o de ye mawaddatan kanumafɛn wa rahmatan o ye hinɛ de woloden n'aw ye furu kɛ ɲin den sɔrɔla a la bon i b'a ye hinɛ bɛ na ala ko inna fi zalika nin baara min filɛ nin ye la ayatin kabako de don liqaumin mɔgɔw ye yatafakkaruna minnu b'o miiri ka ala ka kabako lajɛ donc i bɛ nin aya in i bɛ nin de kalan siɲɛ 20 a n'a fila la jɔko 2 jɔko 1 o 1 siɲɛ 20 n'i sigi ka salam bila i bɛ kɔlɔsi ta innahu huwal ghafurul wadudu innahu huwal ghafurul wadudu innahu huwal ghafurul wadudu siɲɛ 20 wadudu yɛrɛ kɔdi ye 20 de nin y'a clé i b'a dayɛlɛ siɲɛ 20 n'i y'o siɲɛ 20 kɛ n'o banna i bɛna a wuridi ya wadudu ya wadudu ya wadudu i b'a siɲɛ 20 kɛ siɲɛ 20 mana dafa i bɛ segin a kan ya wadudu ya wadudu ya wadudu i b'a kɛ siɲɛ 200 200 mana ban i bɛ segin a kan ya wadudu ya wadudu ya wadudu siɲɛ 2000 n'a y'a sɔrɔ i bɛ wurudili supporter kosɛbɛ i bɛ fɛ ka k'i ka baara de ye k'a kabako ye k'a mujiza ye donc i bɛ taa n'a ye i bɛ segin a kan tuguni ya wadudu a siɲɛ 20 donc n'i y'o kɛ ka ban i b'a jɔ ye ɔ sisan e ye wurudili kɛ i bɛna a da sɔgɔ i dontɔ la i y'a dayɛlɛ i tilala wurudili la i b'a datugu i b'a datugu ni jumɛn ye wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmatan i b'o fana wuridi siɲɛ 20 n'i y'o siɲɛ 20 kɛ o y'a datugulen ye o la sisan i bɛna duwawu jumɛn de kalan ka sɔrɔ ka bɔ baara in kɔnɔna la i b'a fɔ ko allahumma ya muqallibal qulub wal absara ya ne tigi ala ne kan bɛ e ma e min bɛ dusukun yɛlɛmɛ yɛlɛmɛ ani adamadenw dusukun na yeli dusukun bɛ yɛlɛmɛ yɛlɛmɛ wa mɔgɔ dusukun na yeli fana bɛ yɛlɛmɛ yɛlɛmɛ thabbiti mahabbati fi qulubi nisa'i war rijal ne kanu sabati cɛw dusukun na ani musow o ka kɛ n fɛ i b'o kalan siɲɛ 20 n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ de bɛ yen i mago b'o tigi la o k'i kanu subhana ya man allafa bayna thalji wan nara allafa bayni wa bayna fulana o kɔrɔ ye saniya bɛ masa ye masa min ye glasi ni tasuma k'o dilan k'o kɛ nimafɛn dɔ ye ala ne bɛ fɛ i ka ne ni karisa i ka an nɔrɔ ɲɔgɔn na ka kanu bila ni ɲɔgɔn cɛ kira ka sanayɛlɛn don a ko k'a taara mɛlɛkɛ dɔ sɔrɔ yen kabakolo la mɛlɛkɛ in fari fankelen tasuma don a fari fankelen glasi don glasi tɛ yele wa tasuma tɛ sa ala ye mɛlɛkɛ in dilan k'a kɛ ten de tasuma in kalaya b'a la glasi sumaya b'a la
mais ala y'a da k'a kɛ mɛlɛkɛ de mɛlɛkɛ in bɛ o kɛcogo la a bɛ ka subahanallahi fɔ ala ye danfɛn do kabako do tasuma ani glasi olu tɛ se ka jɛ nka ala y'a kɛ nimafɛn dɔ ye nimafɛn in bɛ ka ala subahanallahi fɔ o de subahana saniya bɛ masa ye man allafa bayna thalju wa nar ala min sɔnna ka glasi ni tasuma nɔrɔ ɲɔgɔn na k'o kɛ danfɛn k'o kɛ mɛlɛkɛ ye allafa bayni wa bayna fulana ala ne ni karisa tugu ɲɔgɔn na i kana to an cɛ ka jan an ka nɔrɔ ɲɔgɔn na i b'o duwawu kɛ n'a y'a sɔrɔ i mago bɛ mɔgɔ dɔ la k'a sɔtɔ ni mɔgɔ kelen i b'o kala siɲɛ 20 nka n'a y'a sɔrɔ i mago bɛ jama de la o de ye allahumma ya muqallibal qulub thabbit mahabbati fi qulubi nisa'i war rijal ala e min bɛ dusukun yɛlɛmɛ ani dusukuna yelenw n kanu sabati cɛw dusukun na ani muso nin y'a a wurudili kɛcogo ye nka kolojan b'a la o kolojan n tɛn'o fɔ o y'a gundo wɛrɛ ye tiɲɛ yɛrɛ la hali n'o fɔra mɔgɔ caman tɛ se k'o kalan nka nin kɛcogo b'i mago bɛɛ ɲɛ o y'a kolojan ye ismul azam o y'a kolojan ye mais yiri b'a la ni min bɛ fɛ k'a nasi sɛbɛ k'a yiri k'a la k'a parfum k'a la o bɛ yen dɔw bɛ nasi sɛbɛ dɔw tɛ nasi sɛbɛ nka n y'a f'i ye cogoya min na n'i y'a kɛ ten n'i ye tile 20 kɛ nin na wallahi i bɛ ne wele k'a fɔ karamɔgɔ ye min fɔ welebali don a tɛ yɛlɛmɛ ala tɔgɔ jate dɔ de don kɛcogo de b'a la i ka di ala ye i man di ala n'i y'a kɛ i b'a nɔ ye o ye ala tɔgɔ de ye tubabu ka technologie tubabu bɛ fɛn minnu dilan seliji t'a la duwawu ko t'a la n'i y'a san kura n'i y'a démarrer a bɛ taa donc ala tɔgɔ fana bɛ ten 00 39 35 12 14 15 23 ni min bɛ fɛ ka don fayda groupe la n'i y'a kɛ dɔrɔn duwawu kɛ ne yɛrɛ ye duwawu kɛ n ye c'est-à-dire ne ye nin fɔ e ye n kɔnɔna jɛlen don n y'a f'i y'a fɔ cogo la foyi t'a jɛ n ye nin kɛ livre ye a bɛ san diɲɛ ɲɛfɛ ka taa nka ne daraja ma se o ma fɔlɔ o ye karamɔgɔbaw de ka baara anw ka baara ma se o ma fɔlɔ n'an kɛra karamɔgɔba ye tuma min na an fana bɛna livre dilan nka an m'a daminɛ fɔlɔ i y'a ye donc n'i y'a kɛ dɔrɔn duwawu kɛ ne yɛrɛ ye hami min bɛ karisa la ya rabbi masa taala a dɛmɛ i k'a ka hamiw ɲɛnabɔ ni ala sɔnna sigida wɛrɛ la parfum min bɛ k'a la n'i y'a kɛ nasi ye k'i bɛna baara kɛ parfum min bɛ k'a la n b'o fɔ i kan ka yiri min ɲini k'o k'a la n b'o fɔ a bɛ utiliser cogoya min na n b'o fɔ nka n ye min f'i ye sisan nin y'a dafalen de n'i y'a kɛ nin kɛcogo la ka tile 20 kɛ nin na kabako don wallahi a tɛ kɔrɔbɔ ala ka barika don a la toujours groupe in bɛ yen fayda groupe an bɛ ɲɔgɔn kalan dɔnni kana tunu an ka se k'an mago ɲɛ n'a ye nka ni min y'a kɛ ka mɔgɔ dɔ tɔɔrɔ sunguru tigɛ walima kamalen tigɛ furu sira tɛ jama ɲini tɛ sugu diya siraw tɛ k'i yɛrɛ kan don mɔgɔ la i ka relation sɔrɔ baara yɔrɔ la olu tɛ ka mɔgɔ dɔ ɲɛɲini k'i b'a sunguru tigɛ walima ka mɔgɔ dɔ ɲɛɲini k'i b'a kamalen tigɛ k'a baara kɛ ni o sira de ye ne ma yafi ma ala kana yafi ma parce que n'i y'a kɛ a bɛ ɲɛ n'i y'a kɛ o kɛcogo la ala kana barika don a la ala kana barika don a la ala kana ɲɛ n b'o fɔ k'o d'a kan ala k'o kɛ i ka mangoya sababu de ye nka n'i y'a kɛ ko ɲuman de don hɛrɛ de don i b'o de ɲini ya rabbi ala ka barika don a la n'i tilala duwawu kɛ ne yɛrɛ ye sabu dɔnni ɲɛ 2 de don a ɲɛ juman a n'a ɲɛ jugu i b'a kɛ ka ɲɛni kɛ i b'a kɛ ka tiɲɛni kɛ toujours groupe bɛ yen fayda groupe 00 39 35 12 14 15 23 karamɔgɔ sinayogo wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu